yana nga do nga baro la folo e nouvelle baro bi jamana kono amada no la folo kada kan mi jamana ko kelela mi jamana ko kelemina masami alai malika bagaba mami ni ayaka jena tege na ka dunia alai dunia mi dama na di malima no chef Amadou Sidibé lu ba wole ko Baningo mo bele la me ne Baningo fara Mali patriotique ay jamana in keleke naka dunia yi ka jamana in kanu foka sa dana sami alay Mali bebeleba a perdira bi alay Mali nyejibo bi alay anga jamana nyejibo bi anga jamana nyejibo kada kan Baningo ay kelemi ke noy kuka kidali me ay kelemi ke ka afa jamana katike saraka yi moy balma na ba aka Allah subhanahu wa ta'ala ka bara la je de to kuma do fomuli do mi bi o do ti pa mo mu mere do lu ba do ne ka zanai kanne ka fot ma chama o ni do mi bi do ti pa kuma yi chiedi dans la vie ni do ma sa do ti ji ale fatura bi mais bi nouvelle ma fere bi Mali kilal mene ni Allah subhanahu wa ta'ala ka bara fa halu ma yurid ala ba sakurike mu ala ja aburike fa halul mayuri ala te mo shi sakurike Baningo kelenike ale keleke ke ibri wala sa amase ka pam yi ala ka baraya donc dori be sa wala sa do ka balu dori be senke wala sa do ki dia donc Baningo ale fatura bi kayra bela ka fokoni shibana ko fu itse ka bali ni worko kundo Baningo tagara uga dugu do la ama samali la a fatura dugu wala la frokel la et si d'après mes informations tagara dugu la frokel la mais masami alay dugu la tagama aseka a tonina a fatura Baningo chefu ba kundo ay malikan kosbe am doke ala ka sarake arjana fardu sui me doke vraiment anamita ko kitina yumal kiyama ala kan benya kan taguma kono ambe doke mashallah ala kan jamana ke jamana sabati alsa ala kan yere sabati ala kan shimaya ala kan fama mi worema vraiment ala kan jamana ke jamana mi mo bi shi jam jasoro mo bi kenya basoro mo bi sega meshi la tumina amu bekele la kele be kunyo doli wala sa jamana sega lafia na jamana sega tumina na jamana sega bosusu bani bana mu bambu mo kan bara jamana kono la bana ni be ala bulu mais ala condition bana nunu muma ansoro et condition de vie bala o bella amanga fo mo fo woli mando ana jamana mo fere fo woli mando wala sa jamana mi sega jamana mi pasire no tula to mi ba to arma do me kenya ou mina bana msene mo mo fu soro na sega prévenir dans la vie autant en sorto na ala subhanahu donc Baningo koni ay dieto et ne akanu ne Baningo kan ko so ne ka vidéo la mais ne be Baningo be kramo bi to fo nga vidéo la ka chaya patriotisme la Baningo bala ça les Maliko c'était pas du demi-mesure mais bon on va photo na ko ndmante mela dagala a yarab yala et ala kana ndmo me dagala fo ala kana ndmo me dagala vraiment et mo ba sa man manro ama e baydi danti no le dogoni ale fere ko patriotisme bali kana mo bakulo don ngela bakulo a fatura wa mai e mo baydi ga bani clip binani o be ledi de ni mo ba sara jamana ko do be kana sara mo ba sama ine mo toma mo ba mo la de les sara dron mai d'après mes calculs et ça 3 reprises ça va aller amano ko ne parce que baro jati mena mu te galo le numéro ne m'a pas donc Baningo fele fleni katu baydi dante ko Mali patriotique ba mo kalani ba slamé ba donigala ba ma ya wotu la donc o wotu ko la to na be fele be taka to la ni na dem to ka fo mo dugute mo ni fina mo bana de jugu mami bolo ko jugu la ko do balari do ni ya do ko mo ni fi jugu iba mena ni ne aba fo america ma iba le ko meni yiri you hold them with a long stick ibe seri ni ya do fi jugu mo ibe pirjani da ba mena ko wala ba bolo ke ma fati so ko te ke mo asra la ko donc mo ni jugu mo ibe ke to ko la ko te ke mo krefe mais féminin itika féminin mo fi jugu e banani
bana de b'a to i se ka dumuni kɛ mun ka di bana de b'a to i bɛ dalen bɛ to dugu ma i bɛ se mɔgɔ min na o bɛ n'a biri i kunna bana de b'a to mɔgɔ min tɛ si la a bɛ se k'i faga yɛrɛ a bɛ se ka na poison d'i ma k'i faga i dalen bana la bana man ɲi bana de ye mɔgɔ jugu ye bana de b'a to i ka mobili i se k'a boli i ka so i se ka s'a ma i se ka don a kɔnɔ i muso i se k'a lajɛ i bɛ fili den ma bana de ye hadamaden jugu ye bana de ye hadamaden jugu ye ala k'an kisi bana tɔɔrɔ ma ala k'an kisi bana jugu tɔɔrɔ ma ala k'an kanda ni ala ye mɔgɔnifin sɔn kɛnɛ la diɲɛ fɛn bɛɛ d'i ma banikɔ y'an to bana de ye a to bana de y'a to bana de sira la kamalenkɔrɔ ni kamalenkɔrɔ banikɔ yɛrɛ kuma ko ale ko mɔgɔw bɛ kɔlɔsi min y'a kan na tan ko parce que ko ale bɛ se caractère la ko mɔgɔw minnu b'a dɔn k'u b'a dɔn o la vraiment banikɔ j'espère que parce que a tun bɛ to k'a fɔ ko État k'a reconnu a tun bɛ to ka kuma in fɔ ka caya mais malheureusement hali yɔrɔ la n ye nin kuma in fɔ mɔgɔ minnu bɛ na mɛn n ye exemple ta Kante de kan n ko Mali la ala cɛ ni Mali cɛ Assimi Goïta n'i ka mɔgɔw na bɛ ne lamɛn il faut m'écouter tu sais je prends mon temps pour essayer de communiquer à la population il faut qu'an ka mɔgɔbaw reconnu yanni u ka kuma ka citer mɔgɔ la on doit reconnaître les grands hommes du pays c'est très important wariko tɛ sanuko tɛ a bɛ se ka kɛ hali média ye dɔrɔn k'a tigi ladon dɔrɔn k'a célébrer banikɔ j'espère qu'il avait besoin de ça il avait besoin de ça parce que non seulement il avait besoin a y'a fɔ yɛrɛ a y'a fɔ mais ala ma latigɛ donc m'o fɔ cogo min na mɔgɔ minnu bɛ ka jamana lasukɔrɔma don dogo ni bange la je crois que si on a des opportunités on doit les célébrer en vie on doit les célébrer devant leur propre personne donc e ka lajɛ bi diɲɛ bɛɛ bɛna kuma banikɔ ka saya kan Mali fɛn mɔgɔ bɛ patriotisme la bɛɛ bɛna ka saya fɔ mais est ce que a bɛ yen a tɛ yen tuguni bɛɛ bɛna célébrer bi est ce que banikɔ kun mago bɛ bi célébration na mago tɛ bi célébration na o a tagara o ni bɛɛ kun kumana banikɔ kan don kelen ka to balolen est ce que o kuma wusa n'a salen donc Amérique yan u bɛ nin kɛ yan u bɛ mɔgɔninfin célébrer ka mɔgɔw balolen to maliyɛnw a ye kuma lamɛn dɛ mɔgɔninfin bɛ ban de fɛn bɛɛ bɛ ban fo ala ka masaya donc ni mɔgɔ min bɛ ka ko ɲuman kɛ tuma min na c'est très très important an ka temps fitinin ta an k'o célébrer o de la ne ko n ko ayi très très important qu'on se célèbre donc ala ka banikɔ dayɔrɔ sumaya ala ka fara silamɛ su kan ala bɛ taa jɛ kiti na yomal kiyama ala k'an bɛn k'an taa don makɔrɔ mɔgɔkɔrɔba kun tɛ donc banikɔ c'était un jeune donc i b'a a jateminɛ muso b'a bolo denw b'a bolo den fitininw b'a bolo donc an bɛ ala deli ko jɔn bɛ saba kɔ la don ko sini dɔn b'a ka kelen kelen ko jɔn bɛ fantan falaw kɔ la don ko sini jɔn b'a kelen kelen donc vraiment ala ka a denw a fɔra fɛn minnu kɔ ala ka u kɔdɔnbaga caya yarabi ala donc ni tun ye n ka kuma daminɛ ye n bɛ se ka don kuma la ka sɔrɔ n ma tasibila kɛ patriotisme kan n'o ye banikɔ chef Amadou Sidibe di banikɔ ka d'a kan an bɛna patriotisme na baara de kɛ ne balamɛbagaw o bɔlen kɔfɛ n bɛna foli lase mɔgɔ belebeleba dɔ ma ale tɔgɔ ko Alun Jayi ale ye chef de grain de quartier Mali Alun Jayi ka foli bɛ sur quartier kɔnɔna yan ale ye Mali supporter bagaba de tɔgɔ ko Alun Jayi chef de grain de quartier Mali i ka foli bɛ sur quartier kɔnɔna la ne balamɛbagaw an ka bɔ yen an ka don break news la Kidal is ours Kidal kɛra anw ta ye ne balamɛbagaw Kidal kɛra an b'a fɔ ma ko fɛn Kidal banna a banna pewu Kidal banna Kidal kɛra an ta ye Kidal kɛra Mali ta ye alhamdulilahi rabbil alamina ya jil jalali wal kiram ne balamɛbagaw an ka famaw ye Kidal datuguna twa kɔnɔ a banna pewu la récréation est terminée. La récréation est finie. Il n'y a plus de récréation. Récréation banane. Pour le tituli, pour le banane Kidal. Parce que ala ye l'armée malienne, mais en fond, l'armée malienne ne monte pas seulement en puissance. L'armée malienne monte en cassement qui s'est blindé. Ne balana bagaou. Moune kera Kidal. 280 voitures. 280 voitures. Oublie que mes flas,
ani bishik mobile kɛmɛ fila ani bishik armée malienne ye bombe bloqué ka boum k'a détruire k'a bɛɛ datugu ka jɔ a kɔnɔ mɔgɔ tun b'a ko hali miskar jarat a tigi ma balo a si ma balo armée y'a bɛɛ faga ils ont été tout à fait détruits complètement. La récréation est finie. La récréation est terminée. Agnès Anga Famo Makaname ou communication. 8 ans, aménagement a quitté. Quand Chéri, aménagement yo le blanc. Au quand Chéri na, yo word di malima. A Tofla, yo abandonné. Yo abandonné Mingeni. Janfa Kusiglo de Kondala. Natchao Janfa Silei. Son Excellence Assimi Goïta, chef suprême des armées, son Excellence Simo Dakantigi, Dante Kilendroni, au Kélé, Simo et Sadio Kamaraouli. Sadio Goko, allô, allô, allô. Oui, patron, quand Menebe, Assimi Ko, Sadio, Sadio, que oui, à vos ordres. Bon, quoi, force sur la Simo terrain à 100. Faut qu'on bégasse. Au cas où qu'il a mis Erina, au cas camp, au cas terrain ça nous beaucoup. Son excellence, quand terrain blanc trop de mains. Non mais quand il couille, il m'a qu'on amène à ce niveau que non. À fouiller la coupe à reculer. C'est du commandement. Le commandement est c'est le coco. Non, problème là, son excellence. Amad Datouna, tu as comme 100. Donc, au Kélé, ça du ordre du chef de l'État de Mozol Roma. Pour aller armée cassée. Armée qui existe Kidal as a strategy. Ono kera sado datuna mitwako. Au datuna kana chako. Na che mo malila ando ko ko yo. Abe ko yo do. Ko yo. Abe ko yo kororo. Ko yo e ko yo bona ngani. Ko yo surikati ga makura de sisa. Ko yo. Abe ko yo kororo. Mekla ko yo kororo fo yala. Mani armée to ko yo. Awo fo doni mo yo ba do meka mu fo. Na forma qui est kokoyo koro c'est-à-dire dakantigi faut tu sais que c'est-à-dire il quand on kodie furo la e koro bela kokoyo koro qui ko klaki ko tuni klaki ko tuni qui ko klaki ko faut qu'il détourne tu ko kokoyo ni che de la ka che na le faut no kokoyo na che ja a folle nous kera ko armée malien ga seni le faut ma ko stratégie oh aucune stratégie. Aucune stratégie. Ça, c'était des stratégies. Aucune stratégie. Au stratégie, au créer les ça. Pour que, en du coup, un système familial, ou Canadon, amena mouké. Assimi Goïta, Simo Dakati. Le stratège des stratèges. Simo Dante Kilendroni. Au Kélé 600, when the chief of the army asked to exit Kidal, that was a strategy. Assimi Goko, il faut replier. Ça doit qu'il y ait un ordre dit, donc armée au Sénégal. Ou Sénégal 600. Donc, tu aussi nous, on a faudra que Tchadien, parce que c'est le Tchadien. Ah ouais, Tchadien, Malika Armadia, qu'on a. Tchadi be boy ni jabuya. Me kila kana dambola. Me na prediction do kawi. Tchadi be boy. Tchadi président abe bo fanga la jabuya ni daté de afo. Ne be mo mo do ne do ni. Assimi Goïta na anofo mo. Kabla weeklo la. No e Maliki Diawe no ne re do ni. Dakanti. Ouais, le président chef de CNT intouchable. 8 kilos. Non, allez m'en donner. Là, les tours de coco-yo. Les tours de coco-yo. Ne pas donc. Ni coquille qu'on béquet, ni fangaina. Ou bé, c'est-à-dire, et Tchad président, ou babou. Ne da fondor dante asene. Aïe, ama fond, mais c'est une main. Parce que comment il drague à dos blou. Mo. Ni assimina, no fait mo. Si mo d'agantri. Sougal Kogola Maïga, son excellence. On est 8 kilos. Malik son excellence. Nous m'a fait que nous m'a fouillé qu'elle est là. Oui, c'est dit Tchad président ou Kamene. Nous m'a amené à Kafuma ou tout.
Parce que ça dit président Tobe Kola, Mali Jafali là, ça dit Nico Kibo Black, Moro et Kola, c'est un boli avec. Ça dit Tchadien, on va en boulot, c'est ça, sans ça, en vie, en temps réel, comme des suspects. Le président de Tchad, tout ce qu'il fait, c'est de déstabiliser le Mali. Et on a tous les preuves à l'appui. Le Mali a des terroristes qui étaient dans ces camps, et soi-disant, et les séments, c'est des Tchadiens 100%. Le Tchad est infiltré dans l'affaire de déstabilisation du Mali, notre pays, mon pays. Donc, le président a donc à détourner le Tchad, on est d'Afrique. Le président est mené, on le voit fumana. Comme Bazoum Boranto. Et président du Mali, comme Mali, doit il faut placer les dates. Il faut placer les dates. Avec date colonne, le point. Il faut placer les points. On y est point qui est. Je vais vous montrer. On y est point qui est, c'est ça. Il y a un point, il y a un point. Il y a un point qui est. Il y a un point flaqué. Il y a un point flaqué, il y a un point flaqué. Le bon moyen de Marie doit y avoir un appel. Appel d'être tu vas faire. Ouais, pas zoom. Allez, il faut regarder dans le monde. Allez, d'être tu vas faire. Gamiba, avec Gamiba là. La chérie qui a la chose, Gamiba, elle fait le tournoi de la. Donc, si ça amène un chat, il faut que Toubani, va les guetter. N'ambora Toubani là, amène un Datura Toumi, amène un Alassane, amène les Aïe, N'ambora Alassane. Donc, amène un Cameroun, Paul Béa. N'ambora Cameroun, amène un Bénin, Patrick Talon. Donc, on est prédiction dans les cas d'Auma. C'est-à-dire, on parle de combien ici? 1, 2, 3, 4. D'ici maintenant et janvier, plus tard l'année prochaine, abna eka fo kulita mena ke, abna be kulita nani ou be savane wana mane ala mafrika ne dafu. N'était savane de, je sais placer les dates. Sinon tout commence par un point. Mon Tchad président me bon là, parce que Tchad président non seulement il a trahi le Mali, il ne veut pas le Mali. Non seulement il ne veut pas le Mali, il fait tout pour que le Mali n'existe pas. C'est-à-dire, il est le terroriste du Mali. Le président du Tchad, c'est lui-même la France. Et il a montré tous les preuves, et l'État malien a tous les preuves. On a des soldats tchadiens en vie. On les a attrapés pour déstabiliser le Mali. Les présidents tchadiens sous le leadership du Touani. Les armées tchadiennes sous le leadership du Touani. Donc, là, donc, de ce fait, à ce qu'il faut qu'on repiler, à quel ordre dit Kamarama, Simo Darantiki Kamara, Natia au Kélissan, Colonel Suleiman received a call and order from Sadio Kamara for liquidation. Hey, I'm going to say, hey, liquidation. Liquidation. Donc, au Kélé, Sadio et Suleiman Moulé, au Suleiman Boko, allô? Oui, monsieur le ministre, à Koko, il faut les liquider tout de suite. Au Kélé, on a tiré, Suleiman y est ordre dit. Suleiman Kélé a ordre dit. Suleiman avion, il y a quelqu'un Mali qui a pankou fait là, Ibi, Miri fait là, Sukuya Mouba Ambolo, Naté Bron Mouba Ambolo, fait les bénis comment Balard, c'est qu'il pense à faire. Pendant ça fait qu'à Djibouka, Kabou, sur le tournant de 280 voitures détruites sur le champ avec tous les occupants. Mon clé à ma balle. Mon clé à ma balle. C'est pour vous montrer l'efficacité de bravoure of a Mali army. Mes chers compatriotes, qu'est-ce qui s'est passé? Ali mo clé, alhamdulillah rabbil alamina, yatakabal bina. Mo clé, amassa, à l'armée. Ça dit, c'est jamais vu. Il parle, il tient dans. Armée m'a dit qu'il y a une place pour qu'il tient fait. Allez, des clés. On a eu que des blessés. Et naturel. Et comment dire, qui mettra, fait le numéro la côte, qui m'aurait sera par la côte de Kita. Donc, on a eu que des blessés. Ça, on va voir, alhamdulillah. Les Maliens, Kilema Sanga Fama, Kilema Sanikoina, Munkera. Alhamdulillah, Rabbil Amina. Donc, il a l'ambiance Hermina.
Kidal appartient à l'État malien. Le Kidal a un diamant soro, a un roi mouillé. L'éducation est finie. Aïe karakali roi. Parce que yani au kuma ke folo. Et c'est-à-dire yani au kuma ke folo. Aïe moule ke folo. Anga mou kuna di sana kila encerclé. Yo kuma fo yana il y a quelques jours de cela. Parce que mou te mundo. On peut qu'il a la mena. Il veut toujours venir me briber à boulot. Agent secret, c'est une armée. Là, tu as créé une bridge. Il veut vous revenir me signer. Il va falloir que il va avoir que vous souri. Malé armé. C'est-à-dire, qu'est-ce que l'armée a fait? Quand vous sur la flou, on a tourné. C'est ce qu'on a fait, les stratèges qu'on a. En tant qu'il a bien encerclé. On était enfermé dedans. En gueule, on a bien. Il faut que Tchadien nous l'a fait. Donc, c'est ça. Et auquel, ça a tout été déjà pris en contrôle. Parce que, d'après Tonton Sogel, son excellence, Sogel est faux. Quand le Mali a dit à l'administration de sortir sans délai, depuis au dos, donc tout était planifié. Il y avait des planning after planning, planning after planning, planning after planning. Donc le Mali avait déjà mis tout en plan pour que Angaraseka et Toko se trouvent. Sans exception. Tout était déjà en pleine d'action. Quand Sadou et Assima a dit à repiler, Sadou a fait repiler les braves femmes. Donc après que, c'est-à-dire quand les braves femmes sont repilées, donc on a joué les stratégies aériennes. Donc avec ces stratégies aériennes, c'est là maintenant qu'on tient à Tchaba. C'est là Malo Mona Amina Douminique. C'est-à-dire, tous ces enjeux, la Mali, ça, il a belle lutte à tout ça. C'est-à-dire, moi, je me connais qu'au copier, puis, pour le content, qui était saoulé, il y a là. C'est-à-dire, pour le content, il était saoulé, il y a là. Ou finalement, il faut qu'on ait qu'à en gris. C'est-à-dire, tellement qu'il, c'est-à-dire, Mali, il a fermé le cadre, 4. Que ce soit inondation dit. Quand mobile qui est flat, on est piché, il m'a pas qu'on a sans exception. Au Kenya, en disant que c'est ça, entre Tchadien et Tchambali, Tchad est l'ennemi principal du Mali sans ambiguïté. Donc au Kenya, en disant que c'est ça, on fait le boula, au dos boula, ou le mec a tracé ça, ou le mec a coulé dans l'Algérie. Il faut qu'on ait une pédérie, ma bande, donc on a 4 tonnes, ça va faire. Donc, qu'on ait c'est-à-dire qu'on ait bien ta fala, ababala. Djaja ou Bernanka, c'est-à-dire où fala et Algérie, ou Balaka ou Tchad. Donc, et Mali dit 680 qu'il a occupé 600. Donc, ton boula, boula, c'est ça. On m'a Algérie follow. Mais les gens là, en beau, on dit no loss, even in or in. Nous, on fait fouille massa à notre côté là. Donc, alhamdulillah, alhamdulillah. Donc, vraiment, on dit bravo à l'armée malienne, bravo à Sadou Kamara. Il est à être félicité ici. Sadou Ika, bravo, nous le faut. Nous, Maliens, en train de célébrer pour Balolin. Et moi, vraiment, je ne trouve pas ça bien. Donc, il y aura un ami, Youssouf Koulobena. Maïni, ensemble, sauve le Mali fait, Youssouf. Ika, tout fait le gland, Sadou Kamara. Youssouf Mbidele ala na kira kama kana ko ka trouver compagnie mwene Mbidele ala na kira kama yoro fait fitini ko kara wi malion ka ta fait fitini do keta na to di do ma ko trouver Mbidele ala kama on be Sadou Kamara au nom de Assam Sauvons le Mali et au nom de tout le diaspora mo kana na idée sur les on va se foutre la idée sur et ka dit Sadou Kamara s'il vous plaît au nom de Assam Sauvons le Mali et au nom de tout le diaspora mais fait Youssouf Yiko que priorité s'il vous plaît. Je veux que Anata Sadou Kamara, Anata Kabunyala Sama, parce qu'il le mérite. Il le mérite. Il doit être félicité au nom de Assam Soro le Mali et au nom de tous les diasporas. On me fait qu'à Odi Sadouma, on y va en boulot qu'à Ama, qu'à trouver Dama, trouver mi, après qu'à Blaka Bureau, qui coffre là, et être fier. Et être fier à Kadnik Dante, qu'on offrait étant le président de Assam Soro le Mali. Au Dissadouma, les boulots, c'est ça qui est significatif. Ça doit monter en Mouarla, en montant la Sangla. Mais qu'à faire le dama, qui est alloquant, bien doué,
bien joli. Ah, a bɛ se ka mun belebeleba bila a kɔfɛ fadenw ma ye a ka dɔn ko nin ma di mɔgɔ ma k'i ka bon i ka jan nin ma di mɔgɔ ma k'i ka so nin bɛ d'i ma de ko tɔgɔ sɔngɔ parce que mɔgɔ min sara ka jamana ye ka balo ka jamana ye o ni fɛn bɛɛ ka kan donc Yusufu Mali bɛɛ kulo bɛ na n ye nin ta ka d'i ma i ka nin ko ɲɛnabɔ s'il vous plaît e mun ye Asanmu Sɔgɔli Mali ka ɲɛmɔgɔba ye Mali kɔnɔna la i mɔgɔ ɲumanba i Mali ko fan min b'i la a ɲɔgɔnna de bɛ Sadio Kamara la Asanmu Sɔgɔli Mali bɛ célébrer Sadio Kamara s'il vous plaît. O bɔlen kɔfɛ ne balamɛbagaw Mali donnen filɛ nin Kidali kɔnɔna la i faamu ka Kidali ta k'a ta ye an bɛ kuma la yɛrɛ min na le Malien nous tous on doit être très fiers on doit être très fiers de notre pays on doit être très fiers de notre armée on doit être très fiers de notre leadership commençant à Assimi Goïta Sémou Dakatigi Dante kelen dɔgɔnin fo ka n'a bila bɛɛ la i faamu nin yɔrɔ in na fana bɛ profiter Sugal Kougala Maïga Fou, le premier ministre des premiers ministres, premier ministre n'a mouillé n'a savalé le premier ministre n'a Mali fait, n'a le comment il va doit être là. Ah, vraiment, Sugal, il a foulé le soukati qu'on a là. Merci pour votre bravoure, merci pour votre wisdom, merci pour votre sagesse. Le Mali avec vous. Le baron ni Mali qui a le Mali Mabarakne là, parce que mon monde et on a un numéro mouvement en Kunabi. Au you can faire belle plan et ils ont trop à perdre. Travaux foutu là. Faut le flânant. Faut me regarder le follow les bandits armés de Kidal. C'est là qu'il y a des bandits, les Tchadiens drogués qui sont en train de faire l'affaire de Macron, etc. Et j'en pense. Donc c'est là qu'il y a des bandits qui sont là-bas. Donc on est dans la minute. Donc en armée les bas donc c'est comme moi je connais la capacité. Et qu'est-ce qu'ils sont, ils sont capables d'exécuter, leur capacité d'exécution. Et rien à s'amuser avec. Donc, nous allons la même bien Dumba, ala ye femba mina ana, ka femba da ama. Balinko, nale ni kelenke, ama kale yana. Amadou Bayi Dante, nous ne le donnons, ala ni kelenke, ama kale yana. Ni ala ka bardi. Aba saboli ke mun kare abuli ko do vraiment ama ala kapto woli mando le mana fefe ko ri kan vraiment ni bala la bagaw ni ne breaking news ka dauma ni erina a chari ako abuli sur kati konala ayo abuli aka fo o ni na ojuguna o corona fome na bo mali fa afo ka beka abuli sur kati konala no na be sur kati barakela bele de fo no fuli kerengerenya bani gona sumo wi vraiment me do ke ala ka dawro sumaya ka farasa no suka fatura Mali di bani ko sara Mali di ay saka bobo Mali ay dura kalwo bola Mali ay president kan mo na be kuma fa be yere ay jamana kan ko Mali ko ni ni ko fali shu afore donc on ni kuma jarana amba foko bani ko ya yere saraka jamana yi si ak mo doni ka surima doni la bari kundo ale ka doni ka jamana la tanye ale ma ka doni ka jamana ci ale ma ka doni ka jamana kormati ale doni ka jamana la tanye ala ka nyeme anga mo bawla ala ka ngam mo momi ala ka jamana sawati to mi na anga jamana se ka jo bana mu be mo mene malila ni bi se ka furake ni be fa ka baradi ala ka kishama ni jamana jora ka nya ni jamana kai ali bana chama bi ate mo ni nga baragala do kuma la no ndo ko cheko koro ko pali do kuma na ngo cheko pali me fella ko cheko koro ko pali de be mo na donc ni be condition mi mais na met kele la nga jamana tantai do be kana isasi sur ka faroka mani na isasi ko impore mani na isasi ko impore ntengi na edem koko on veut savoir ce qui s'est passé à l'EDM comme il bien condamné nous ntefeka ntefeka au bleu na ko na la quoi mais edem ko ka do nga fo ko antuna mbako aka il faut que gouvernement a do fene ko bi ko ni me ko célébrer kilal mella malien peut ko célébrer mais je suis un homme très consistant on veut savoir les fournisseurs qui ont détourné notre argent on veut savoir les 59 citernes 58 citernes kullu kumtaka mo servi kilal et rébellion nous on veut leur savoir on veut savoir tous les distributeurs qui parce que c'est eux qui sont les terroristes ne sont pas seulement les Tchadiens. Les terroristes n'ont pas seulement les Sémans.
Les terroristes aussi, c'est les gens qui volent le bien public de l'État. C'est le terroriste. Et par rapport à mes informations et ce que madame le ministre nous a donné, c'est beaucoup de commerçants maliens qu'on ne peut pas dire leur nom. Quelqu'un m'a dit qu'il y a Mali Chili et famille Douri. N'a pas dit ça. Mon ma famille trop d'entendre faille. Dès que j'aurai le nom de cette famille, je vais les exposer, Inch'Allah, devant Dieu et le monde. Nul est en haut du Mali. Tout le monde en dessous. Mali est bête sans faire. Mali est bête en tcha. Qui y dans ça. Mali sans faire. Dès que j'aurai le nom des 5 familles, soi-disant qui contrôlent le Mali, moi je leur dirai que qui vraiment contrôle le Mali? C'est les Maliens lamlab, les 23-24 millions de Maliens, c'est eux qui contrôlent le Mali. Il n'y a pas une famille au Mali qui contrôle le Mali. Que cela soit très clair. Le Mali appartient à 25 millions de population, 24 millions de population, si le mot me permet, les 23 millions de population. Le Mali n'appartient à personne. Que cela soit très clair. On a un président, il s'appelle Assimi Goïta, Simo Dakantigi. Sous son leadership, c'est tout ce que nous on connaît. Le Mali n'appartiendra jamais à n'importe quelle famille qui ce soit. La récréation est terminée. La récréation est finie. On est pas là. Et to next time. Ciao. Kabe. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.